Aw ka bi kunnafoni bakurubaw la M5 RFP kuluba min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ min b'a to jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ka se ka walan sɛmɛ cogo min na u ka bɔko naani na kunungo o bilara sen kan kuma gɔlɛn kɔni caman bɛ yen nɔ min fɔra ni kɛnɛ kofɔlen kan. Muso lasirilen ka wulikajɔ kɛ ka se dɔgɔtɔrɔso la ka taa peseliw bila sen kan nin kɔni ye fisamanciyaba ye min bɛ ɲɛsin muso lasirilen yɛrɛ ma ha ka ja donna natalaw la ka se a den yɛrɛ ma o kama tele ɲɛta ye wulikajɔ kɛ ka se dɔgɔtɔrɔso la ka taa a kisaw ɲininkali kɛ. Ethiopie jamana kan i n'a fɔ aw caman bɛ a kalama cogo min na fɔnkɔ ɲɔgɔnkoba o bɛ u ka jamana kan kabila walima siya yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni kɛra sababu ye n tɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔna na maa tan ka u bɔnɛ a nin na. Aw bisimila aw ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi araba ye Zul Hijja ni an k'a ma ko seliba kalo o tile 22 ye bi ye hijira ye san 1441. I n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na kunnafoni bakurubaw la kuluba min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques u ka wulikajɔba walima u ka bɔliba naani na o bilara sen kan kunungo min kɔni kɛra yɔrɔ min yɛrɛ tɔgɔ dalen don anw ka jamana yɛrɛ yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli la ni bɛɛ lajɛlen bɛ a fɔ nanzarakan na place de l'indépendance ni ye nin kɛnɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jama caman o kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka na nka halisa laɲini kelen min bɛ M5 RFP maaw da o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka walan sɛmɛ kunungo an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka tele ɲɛta tɔgɔ la Jawutaba Salifu Ɲare. Hali ni y'a sɔrɔ kunungo sɔgɔmada fɛ sanji misɛn kɔni tun bɛ ka na Bamakɔ ani a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na maa ba sigiyɔrɔma caman olu kɔni bɔra ni ka i kunda kɛnɛ min yɛrɛ tɔgɔ dalen don an ka jamana yɛrɛ yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli la ni a bɛ f'a ma ko place de l'indépendance ka kɛ ni wele min dara jɛkuluba min sigilen don an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma mouvement du 5 juin RFP ni u ka laɲini ye an bɛ don min ko bi jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ bɛ se ka walan sɛmɛ cogo min na jamana jɔnjɔn lafasa dɔnkiliw dalen kɔ ka bɔ yen nɔ tasibila kɔni kɛra ka ɲɛsin maaw ma minnu ni u ni kasara la an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ juillet kalo tile 11 ka taa se juillet kalo yɛrɛ tile 12 ma san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ. M5 RFP maa ɲɛmaaw ka kuma nana da ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin jamaba min kɔni bɔra kunungo ni ka caya ka daminɛ Choguel Kokala Maïga ale y'a jira k'a fɔ M5 ka kɛlɛ min filɛ nin sen na a kɔni ye nɔ dɔ bɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka jamana cikɛlaw ka taa se hali lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ma. Jama aniwula aw ni wula Maliens M5 RFP tɔgɔ la n b'aw fo aw ye mobilisation min kɛ bi a kun fɔra ya mɛnna ko n'a bɔra siɲɛ kelen siɲɛ fila n'aw ma sago sɔrɔ mɔgɔw tɛ bɔ tuguni an bɛɛ b'a fɔ IBK ka fanga in a ka taa ka bɔ Malien kunna dɔw b'a fɔ ko tuma aw bɔra IBK ma bi o tuma an ma sago sɔrɔ n'aw hakili b'a la u kun ye sɛnɛkɛlaw nɛgɛ kɔri u kun y'a prix fixé kilo 1 dɔrɔmɛ 40 CMDT directeur kun ye tournée kɛ k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye premier ministre kan ka taa tournée kɛ k'a f'u ye ko kɔri kilo bɛna feere a bɛna san u fɛ dɔrɔmɛ 40. M5 RFP a ka sorti fɔlɔ min kɛ le 5 juin samedi vendredi o dugusɛjɛ u ye réunion kɛ ka kɔri sɔngɔ ka dɔ fara ka fɔ 50 o ye M5 RFP a ka résultat fɔlɔ o kɛ ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ. L'école karamɔgɔw ye san 1 ni ko grève la u ma sɔn ka sariya appliquer olu yɛrɛ sariya min ta février 2018 élection surunyana k'u nɛgɛ ka décret dɔ ta k'u bɛ dɔ fara u ka sara kan pour que u ka vote ye vote tɛmɛnen k'u nana fɔ ko wari tɛ kɛsu la san 1 l'école karamɔgɔ ye grève kɛ M5 RFP ye bɔli filanan min kɛ le 19 juin u m'a fɔ k'u bɛna article 31 fɔ appliquer u y'a fɔ
donc l'école karamɔgɔw k'a dɔn M5 RFP kɛlɛ de y'a kɛ u y'u sago sɔrɔ. Sifinakaw tɔgɔ la Adama Ben Jara Katikaw ka tura kelen sinsafa ale kɔni nana kuma ta a y'a yira k'a fɔ jamana faamaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ jugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin olu ma nka o babali olu kɔni tɛna o b'u ka sira ka cogo si la. U tun y'a bisigi ko n'u ye minɛli kɛ ko ka jogini kɛ ko ka fagali kɛ ko bɛna peuple malien na reculer. Est-ce que o bɛ peuple malien na reculer? U y'a bisigi u ye fɛn bɛɛ tenter u ye galon tenter u ye sanni tenter u y'a ɲini k'ala ɲɛrɛmaw k'an bila ɲɔgɔn na o si ma marché parce que Dieu est avec le peuple malien. U nana ka na kuma jumɛn ta sisan k'u b'o don ba la ko an bɛ fɛ ko ka kɛ état islamique ye ko k'an ka jamana ci ko de ye maliyɛnw ka laɲini ye. Ne ko est-ce que u kunkolo ka kɛnɛ? a b'a f'u ɲɛna ko ne ko sema min kɛlen ka Mali lajɔ a sen kan san 8 ko kɛlɛkɛcɛ 1000 tɛ sema bolo ko Yad Agali ko kɛlɛkɛcɛ 1000 t'a bolo ko Amadou Koufa kɛlɛkɛcɛ 1000 t'a bolo Mali yɛrɛ armée kɛlɛkɛcɛ 30,000 t'a bolo anw ka kɛlɛkɛcɛ ye Mali jeune million 1 o de b'anw bolo ka kɛlɛ kɛ. Si nous on voulait, si on veut brûler, si on veut casser le Mali jamana ka dɔgɔ o la. On peut paralyser l'Afrique toute entière avec 1 million de militants. On a la capacité de réaliser cela. Maliens, u ye an balima 23 faga k'u ko IBK dɛsɛra jamana kɔrɔ ala ka tɔɔrɔ ma da Mali ma a walankatara k'ali cɛncɛn fuga jamana tɔw ka taa kasara se olu ma. IBK i ye Mali maloya dɛ. IBK Salif Keita ko kɔrɔ n taara a ka fisa n gɛnna. Anw bamananw ko ni sɛni ma kusi mɛn a bɛ pɔrɔn mɛn o wagati de sera bi. Jamana marabolo ɲɛmɔgɔkɔrɔ Modibo Sidibe ni ye ale yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye a ka kuma ta M5 RFP ka lajɛ minnu kɔni bɛ kɛ boulevard de l'indépendance yɛrɛ kan ka se ka a fɛla fɔ. Modibo Sidibe ka ɲɛfɔcogo la kɛlɛ min ni o kɔni da dɔɔnin filɛ nin wa olu na nin kɛlɛ in sama fo ka taa sebaya yɛrɛ se u ma. U b'a fɔ ko aw tɛ peuple ye ko ɲɛ tɛ doni ta a bɛ giriman dɔn dɛ giriman bɛ yan dɛ. Aw tɛ giriman ye wa? Aw ye majorité populaire de ye. Vous êtes la majorité populaire. Comme mɔgɔ si ɲɛ ma fiɲɛ u t'u ɲɛsin tiɲɛ ma parce que ne bɛna kuma min kan u ma sɔn ka jaabi di u bɛ k'u bin bin na n'u ma marifa ta ala ka ɲɛ jɛɲɔgɔn minnu tanyana ala ka kɛnɛya di minnu jogira minnu minɛlen don a fɔraw tɛ to yen u bɛ bila jagoya la u bɛ bila prisonnier politique se ka kɛ Mali démocratique nin kɔnɔ yan nɔ a bɛ bila de. U tilara k'u t'o la u y'a ɲini k'a fɔ sariya bulon appareil judiciaire k'o ta k'o kɛ appareil répressif ye o b'o de fana kan mais o si tɛ mago ɲɛ a sabanan ye min ye ko CEDEAO sani CEDEAO ka na M5 ye laɲini min kɛ ka dɔn jamana bɛ min kɔnɔ bɛɛ y'a fɔ sisan aw yɛrɛ b'a dɔn jamana bɛ lahala min kɔnɔ k'a fɔ k'a tɛ se k'a to o kɔnɔ fo dɔnsɛn de ka falen o tuma na i y'a ta répression i y'a ta k'i bɛ justice kɛ o i y'a ta k'i bɛ kuma kɛ o u b'a fɛ ka mun tila cour constitutionnelle yan fɛ dɛ u bɛna fɔ aw ye tile damadɔ na an avancera an ye cour bila sen kan an bɛna assemblée nationale ɲɛnabɔ a ye n'an ka don gouvernement na nin si t'anw ka ba ye.
Kɔlɔnjɛbakaw ka dangele Umar Mariko ale kɔni to nin kɛnɛ kofɔlen ka kangaru gwɛlɛn kɔni sɛbɛkɔrɔ da Emmanuel Macron ye min ye Faransi yɛrɛ masakɛ ka yira a la k'a fɔ a ka i senbɔ Mali yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi maa wɛrɛ nɔ tɛ Faransikaw yɛrɛ de nɔ don o kama Umar Mariko a kɔni ye kangaru gwɛlɛn kɔni ta k'a da Faransi yɛrɛ masakɛ. Macron ko Mali ko sɔrɔsiw kanu da don Mali ka kɛlɛ in na ko ni sɔrɔsiw da don Mali ka kɛlɛ la ko CPI bɛ yen dɛ ko TPI bɛ yen dɛ a don sana bɔse Macron ni e bɛ TPI ni CPI ko kuma de la Sarkozy ye Libi ci ta n'o ye CPI la n'i ye cɛ ye o tuma bi fajiri in na mugu cira Kɛnparana gendarme fara Kɛnparana Mali sɔrɔdasiw u bɛ sa don o don miliyari ba kelen kɛmɛ fila miliyɔn kɛmɛ fila o taara k'o di ko ka maramafɛnw san Macron anw ka saradiw bɛ ka sa don o don e ɲɛkɔrɔ u bɛ sa don o don o tuma sɔrɔdasiw n'a y'aw sigi k'aw bolo da aw sen kan a bɛ k'aw la a bɛ k'aw la a bɛ k'aw la k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna k'a fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna i ko i ye bobo ye marifa b'i kan i bɛ sa don o don i laban na kuma o i bɛ kuma Ablé Coulibaly a ye kuma ko an ka lamɛn quoi n t'a mankan in fɛ an ka kuma parce que an bɛ kuma in basigi de parce que an sera ko dɔ la waati dɔ la sisan fo tiɲɛ ka fɔ tiɲɛ in k'a dɔn k'a fɔ jamana ta ta ye f'a ka dɔn ko jamana ta ta ye Ablé Coulibaly ko général Ablé Coulibaly ko sɔrɔdasiw général Ablé Coulibaly ko ten ko sɔrɔdasiw aw bɛ se ka taa nin kɛnɛ in kan nka aw kana tonnen don a ye na kɛnɛ in kan ko minnu bɛ piquet la olu ka to piquet la o tuma minnu yɛrɛ bɛ piquet la anw yafar'u ma minnu bɛ tɔ ninnu a ye o tenue bila a kana fara an kan ko min don a dabilatɔ tɛ fo IBK ka taa Bill Boubacar Ba ministre de l'administration territoriale min ye élection in bɛɛ ferege a ye mun fɔ a ko Bill Boubacar Ba ko ni manifestant sera mɔgɔ min ka da la administration kɔnɔ k'a ye datugu a k'u to yen ayiwa a tɔ ye mun ye sisan donc Bill t'a kɔ Bill tɛ IBK kɔ Ablé Coulibaly t'a kɔ Tipo Tapo t'a kɔ parce que Tipo Tapo aw bɔra kalama an tɛ a banna kɛlɛ wusura min kɛ a kɛra Tapo in na ko IBK ka fanga bɛ bi a wulila a bɔra Mali kɔnɔ chaque fois ni mankan wulila a bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ taa jamana kɔ kan donc a ye fara k'a fɔ ko Tapo b'an bila kaso la anw de bɛ Tapo bila kaso la Tapo tɛ se ka mɔgɔ si bila kaso la tuguni wa kaso la mɔgɔ minɛ k'a bila kaso la mɔgɔ minɛ k'a mugu ci mɔgɔ la an k'a fɔ bi k'a banna a banna. Ni dantigɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Imam Mamu Diko ale sɔrɔla ka kuma ta ka dantigɛli kɛ maa 23 min bɔnɛna a ka da la ka taa se misiri yɛrɛ d'a ma a ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin olu ka kisa ma ka yira k'a fɔ Ala bɛ u jigi bɔ. Wa n dalen b'a la a siga tɛ n na a yiran tɛ n na a filan tɛ n na n dalen b'a la n dusukun na minnu ye walidenw joli bɔ ka u fa fu u y'a kɛ u ma gasi sigi Ala ma Ala ka so kɔnɔ u taara kɛ n ka so ni n ka so da la wallahi ni bɛɛ taara so Ala bɛ kɛlɛ in kɛ wa n b'a fɔ n kɔrɔkɛ ni Ala sɔnna Ala bɛ kɛlɛ in kɛ nin kɛlɛ in a bɛ kɛlɛ in ye a ɲɛna a nɔfɛmɔgɔw b'a ye min ko a ye n den ye a bɛ kɛlɛ in ye a ɲɛna wallahi Ala tɛ kɛlɛ in to u la abada ni Ala sɔnna ne dalen b'o la n dalen b'o la
ndalen b'o la ala b'o kɛ o tuma kɛlɛ in bannen don kɛlɛ in ko banna o masa in de bi jɔ ko in na masa in de ko ten illa tansuruhu faqad nasarahu Allah ala bɛ kɛlɛ in kɛ a bɛ kɛlɛ in kɛ barisa an wulikun tɛ dɔwɛrɛ ye maa lafulenw maa degunnenw maa minnu bɛ ka faga fu bin kɛra maaw ka jamana buruja ka danbe buruja danbe kɔrɔ ye jumɛn ye danbe dan ka kan ka kɛ hadamaden na olu ye a bɛɛ lajɛlen de sago ni maa min ye danw sago dan t'i la danbe t'i la ayi danbe kɔrɔ ye dan bɛ yen o tuma jɔyɔrɔ b'i la fɛnw bɛ yen i ka hɔrɔnya kama yɛrɛwoloya kama i man kan ka nin kɛ o de ye danbetigiya ye ni maa min ye danw bɛ sago e tɛ danbetigi ye. walasa M5 RFP maaw u kana bi janfa dɔ dingɛ kɔnɔ Imam Mamudu Diko a sɔrɔla ka wele kan da ka ɲɛsin M5 RFP maa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini u fɛ u ka kɛlɛ in kɔni kɛ ni basigi ye o cogoya kelen na ka sɔrɔ ka dugawu kɛ ka kumaw kun cɛ. mɔgɔw u y'a fɔ aw ɲɛna n bɛ segin a kan k'a ɲini aw fɛ kabini ko in daminɛna n b'a fɔ aw ye ils veulent nous pousser à la faute c'est-à-dire k'an dusu bɔ k'an bila an ka yaala ka gɔngɔrɔw fili ka siraw tigɛ ka fɛnw dɔ kɛ o k'a fɔ jamanadenw ye bala kasɛriw do ninnu do tiɲɛnikɛlaw do u bɛ nin de ɲini u t'a fɛ ka jamana jɔ etc pour nous distraire non a kana sɔn o ma non a ye ko in kɛ ni hɔrɔnya ni basigi ni hakilimaya ye a bɛ dilan o ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna n y'a sara Ala la min fɔra a ye jamanadenw fɛ n'a m'a mɛn ni Ala sɔnna a ŋunumatɔ bɛ bɔ ko in n'a yɛrɛ ye hɛrɛ b'o de la Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda Ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye samiya ɲuman Ala k'a d'an ma sumanfɛnw ya Rabbi dannifɛnw bɛɛ lajɛlen Ala ka barika d'u la k'an ka jamana in laban ɲɛ ka bɛn ni kɛlɛya ni sabatili Ala k'o kɛ an ka jamana ye denmisɛnninw Ala ka barika don aw la min bɛ kalan na Ala ka kalan ɲɛ a bolo ni min bɛ jago la ya Rabbi Ala k'a ɲɛ a bolo dusukolo ɲuman Ala k'a d'an ma dusukolo min bɛ faso jɔ ka jamana jɔ ka diɲɛ jɔ Ala k'o don aw kɔnɔ ya Rabbal alamin. K'aw ladɔnniya k'a fɔ M5 RFP maa ɲɛmaa fɛn fɛn nana ka na kumaw ta ɲɔgɔn nɔ kan u bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini kɛra Sumayila Sise ale yɛrɛ bɛ se ka labila cogo min na Sumayila Sise min ni a jasolen don kabiri mars kalo yɛrɛ tile 25 san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ o cogoya kelen na ka ɲini u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka to jɔlen fo ka taa u ka laɲini sabati n'o de Ibrahim Bokar Keita ale yɛrɛ ka fanga da bɛ se ka siri o la cogo min na Ibrahim Bokar Keita ka fanga ka taa se a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen ma walansɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka boloda o yɔrɔ cogo min na. Alisa ka kɛ ni wulikajɔ min bilara sen ka kunungo an yɛrɛ ka jamana faaba la ka taa se jamana marabolo caman wɛrɛ ma o hukumu kelen kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa caman tun bɛ nin kɛnɛ kɔfɔlen kan minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛla fɔ kisa min walima waleya minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na ni u kɔni dusukasiko ye ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma o kama maa caman kɔni sɔrɔla kɛnɛ in kan minnu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita a ka walansɛmɛ bari anw ka jamana bɛ dakun min na bi bi in na a bɛ bin yɛrɛ minɛn kɔnɔna na a bɛ se ka fɔ ten tɔ cogo la Ali Kulubali a n'a ka jata la Munir Jire u ye min sɔrɔ kɛnɛ kɔfɔlen fana kan an ka jɛ k'u lajɛ.
Jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko mouvement du 5 juin olu kɛn bɛ fɛn min ye ka baara dɔ kɔni jagoya u yɛrɛw kan o tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o ka se ka fanga bila a n'a kɔlamaw bɛɛ lajɛlen u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin maa kofɔlɔ ni u ye jamana ɲɛmaa a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ko u ye jamana kɔni ka se ka a maracogo kɔni juguya cogoya min na ko hali n'a sɔrɔ o kun ye sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati kɛ yaasa maaw na se ka seliba ka se ka o kɔni kɛ fɛn min ye nɔgɔyaw la cogoya min na a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye kunungo tarata o kalo tile 11 ko fɛn min ye jamanadenw o kɔni ye ni jɛkulu in u ka ladili karamɔgɔ Imam Diko ka se ka ale kɔni ka weleli kɔni labato ni fana kɔni fɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye M5 maaw fo ka taa se jamanaden caman kɔni ma olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ko a ka fanga de bila k'a yira jamanadenw ni diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ maliyɛnw tɛ sɛgɛn bɔli la parce que u tun y'a ɲini k'a yira k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔla na an ye trêve min boloda puisque jamanadenw ka se ka seli labɛn a ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na u y'o interpréter k'a fɔ ko non ko mouvement bɛ yɔrɔ min na bi mouvement sɛgɛnna mɔgɔw t'u kɔ bilen donc an ye bi bɔli in boloda une fois de plus k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ CEDEAO ye proposition min kɛ o tɛ anw ka crise in solution ye parce que olu ye anw ka gɛlɛya in yɛlɛma k'a kɛ élection législative tɛmɛnen ani jɔyɔrɔ ɲini gouvernement la anw ko jɔyɔrɔ ko tɛ ne min filɛ nin ne ye député min na élu la commune 6 la ni jɔyɔrɔ ɲini kun don ko min bɛ sen na a solution min anw ka problème talen don en compte a solution an ka problème solution b'a kɔnɔ n kun bɛ n sen bɔ a la mais Mali bɛ ne ka députéya sanfɛ Mali bɛ jɔyɔrɔ in sanfɛ an bɛ ka Mali de ɲini k'a kisi a ko a bɔn ka t'i sigi siège kan siège min ni o y'a sɔrɔ a laban bɛna kɛ ɲangata de donc nafa t'o la an bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ de kisi ka bɔ dunko juguya la ka bɔ janfa la ka bɔ insécurité la yaasa Mali ka kɛ jamana ye min n'an mana taa yɔrɔ la an bɛ se k'an kunkɔrɔta n'a ye donc bi bɔli in kun de k'a jira k'a fɔ an ma sɛgɛn ni maliyɛnw welela su Mali kunkolo bɛ bɔ n'u welela tile Mali kunkolo bɛ bɔ donc o de ye bi bɔli objectif bi bɔli in dabɔra fɛn kelen pe de kama Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka régime u ka walan sɛmɛ an ma bɔ ni kuma fila ye IBK n'a ka fanga u ka walan sɛmɛ bari malidenw ka danaya fansi t'u ka tugu a ye malidenw janfa a m'a ka layidu si ti mɛn an ko a ka walan sɛmɛ bari an b'a dɔn fana a dɛsɛra maa minnu bɛ yen ni u kɔni bɛ nin kɛnɛ kan ni u bɔla fɛn min ye jamana marabolo wɛrɛw la olu dɔw fana kɔni ye u senfa ka se Bamakɔ u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a ka fanga bila dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaa ko a ka bolimafɛn ye a kɔni ka maa dɔw fa a fana kɔni n'an bɛ o juru kanna jamana ɲɛmaa la nka a y'a jira fana k'a fɔ ko maaw ka dɛmɛ don a ma wa a y'a jira fana jamana ɲɛmaa a ka fanga mara cogo man ɲi a ka se ka jamana bila cogoya min na. An nana imam ka wele lamɛn mais n tɔɲɔlen de sera yan n'i y'a ye ko n tɔɲɔlen sera yan IBK ka cortège ye ne dɔgɔkɛ tan dɔɔni b'a jɛ san fila a tɛ tɛmɛ kalo kelen kalo fila kan donc den 7 de bɛ ne dɔgɔkɛ nin bolo u ye ɲɔbɔrɔ 3 d'an ma a janaja don ani malobɔrɔ 3 ani 500 o bɔlen ko an m'u ye cogo a si la anw kɔni tɔ si t'an ne da n tɛ se den ninnu kɔrɔ ne ye ɲɔsi mansin borila de bon an kɔni nana pour an ka se ka an ka nisɔngoya jira jamana ɲɛmaa ka se ka bɔ a ka taga vraiment a ka fanga man ɲi jamana bɛɛ minɛna nord bɛɛ minɛna i y'a faamuya ka n'a fɔ central la a bɛɛ minɛna kalan tɛ kɛ lakana tɛ yen baara tɛ yen foyi tɛ sɔrɔ an ka jamana pour an ka se ka an ka jamana bɔ an juguw bolo. nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye kɛnɛ in kan nin t'an siɲɛ filanan ye nin y'an bɔko sabanan ye bɔli bɛɛ kun ye jumɛn ye min kɛlen bɛ k'an mara faama min b'an kunna n'o ye IBK ye jama bɛ ka bɔ ale de kama a yɛrɛ k'a lajɛ jama wililen bɛ cogo min na jamana fan 14 bɛɛ bɛ yen n'i y'a lajɛ minnu ma bɔ o de ka dɔgɔ min bɔra ye minnu bɔra o de ka ca majorité bɔlen don majorité ko i ka fanga bila bon ala ye fɛn dɔ k'a ye a ma ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ ye jamana in kɔnɔ Moro Keita m'a sɔrɔ Musa Tarawele m'a sɔrɔ Alifa m'a sɔrɔ IBK m'a sɔrɔ ala ye bonya min d'a ma ala ye dawula min d'a ma jamanaden bɛɛ de bɔra ka vote ye i ka na tɔw nana na cogo min na i yɛrɛ b'a dɔn 2002 in namarala an bɛɛ b'a kalama o m'an fari faga 2006 in namarala 2007 o m'an fari faga o bɛ an fari pɔni fo ka na se 2013 ma an ye de bisikiya k'i kɛ solution ye n'ala m'a ɲɛ i bolo jamanadenw wulili kama a hɔrɔnya la jamanadenw tiɲɛ yɛrɛ la aw de ye ne yanga aw de ye n bonya aw de ye n fa aw de ye hɛrɛ bɛɛ kɛ n ye n'aw ka fanga d'aw ma.
Farafina kilebi yanfan jamana minnu be ni u faran bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ ni u b'a wele ko CEDEAO hali n'a sɔrɔ olu kɔni kun ye hakilila dɔ kɔni bila sen kan ni u b'a wele ko résolution ni fɛn ye ka se ka ko o ye sira min bɛ se ka jamana kɔni Mali ka se ka a sama ka bɔ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔ ka fɛn ye mouvement du 5 juin olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka o baara o kɛmɛ ka jamana gɛlɛyaw ta ka taa o sinsin kalafiliko ani jɔyɔrɔ ɲini ma ko o si tɛ o y'a jira k'a fɔ u ye hakilila minnu fɔ olu kɔni tɛna tugu o hakilila kɔni nɔfɛ. An y'a kɔlɔsi k'a fɔ CEDEAO nana mɛn a ma anw lamɛn a ye IBK de lamɛn donc anw ka jate la a nana IBK de sauver u ye solution fɛn o fɛn fɔ non seulement a bɛ anw ka Mali sariya ba sɔsɔ n'o ye constitution ye a b'an ka sariya tɔw sɔsɔ wa a tɛ problème fan si régler o de y'a tɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ o hokumu kɔnɔ anw t'o jate. M5 RFP fo ka taa se fɛn ye maawuru kɔni ma jamana maaba caman olu kɔni y'a jira k'a fɔ u b'a ɲini jamanadenw kɔni fɛ fɛn ye wulikajɔ min filɛ ye ni u bɛ ka kɛ u ka a wulikajɔ ka se ka a bila sen kan waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na yaasa fɛn ye hakilila min bɛ u la o hakilila o na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛma a bɛ se ka fanga bila cogoya min na a n'a kɔladenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na. Alsa ni lamagaba in hukumu kɔnɔna na min bilara sen ka kununko tarata an balakaw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka caya kana ni kɛnɛ kofɔlen fɛnɛ ka dusukasi min bɛ u yɔrɔ ni kana o da jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ walima malidenw yɛrɛ tulo ka cogo min na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jaw la cogo min na maaw kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw u ka kulekan walima u ka damakasikanw tun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ lakoliko o gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi ka taa se dun ka fa yɛrɛ ma hali an ka jamana yɛrɛ kɔgɔdugan fan fɛ ka na se cɛmancɛ bolo ma maaw bɛ ka bɔnɛni min kɛ a nena nana ka dantigɛli nana se ninnu bɛɛ lajɛlen ma nin waati laban ninnu na ka finitigilakaw bɛ ka bɔnɛ nena u da na se ni kisaw bɛɛ lajɛlen ma furananw kɔni tun bɛ u bolo ka u ka dusumakasaw yɛrɛ yira ka tila ka a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita fɛ k'a ka walansɛmɛ i n'a fɔ an yɛrɛ ɲɛ bɛ an balakaw jaw la cogo min na. Muso lajɔlen walima muso lasiritɔ a ka wulikajɔ bila sen ka se ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa lajɛliw kɔni kɛ yɔni yɛrɛmasɔrɔ yɛrɛ waati ka na o kɔni ye ko ɲumanba ye min ni an balakaw kan ka bila sen ka bari a bɛ kɛ sababu ye ka muso lasirilen yɛrɛ ka a yɛrɛ kisi ni ka a tanga o cogo kelen na kisi bɛna den yɛrɛ yɔrɔ ala ka dɛmɛ kɔfɛ o kama tele ɲɛta yɛrɛ wulikajɔ kɛ ka se Bamakɔ yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Gabriel Touré ka se ka taa an balaka dɔ ɲininka ni ale yɛrɛ sage-femme ye Asitan Fofana ale i fɛla fɔ a la musow ka wulikajɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la maa minnu ni u ye muso lasiritɔw ye Maimuna Kulibali ani a ka jata la Salifu Ɲare u ye min sɔrɔ Gabriel Touré la an ka cɛ ko lajɛ. Consultation CPN walima visite prénatale ni an ko a ma bamanankan na ko peseli o bɛ ɲɛsin muso kɔnɔma kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma o de kosɔn muso kɔnɔma bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛ wajibi dɔgɔtɔrɔ walima muso lajiginnaw fɛ ni an b'a fɔ o ma ko sage femme a ka kɔnɔmaya kalo 9 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa o baaraw bɛ tɛmɛ cogo caman fɛ. CPN ye kɔlɔsili de ye kɔnɔbara kɔlɔsili kalo muso kɔnɔma bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ bɛ lajɛliw k'a la pour que lajɛliw bɛ kɛ ka jolitaw d'a ma ka arajow kɛ pour que jiginni koɲɛ ka se ka labɛn k'a kisi jiginni kɔlɔlɔw ma problème ma jiginni na. Laɲini mun bɛ consultation prénatale la fɔlɔ o ye ka kɛnɛya sabati kɛnɛya bɛ sabati cogo di an bɛ baroninw k'u kun ka bana caman cogoyaw ɲɛf'u ɲɛna. Filanan o bɛ komi an bɛ bana kunbɛn kɛ ou bien hali ni bana bɛ an ka se k'a dɔn joona ka se ka solution sɔrɔ a la tuguni ni bana minnu bɛ yen nɔ kɔrɔlen ka se ka furakɛli k'u la yan'u ka juguya awa tuguni an bɛ se ka jiginni ko labɛnw kɛ ni peseli kɛra kɔnɔ se kuncɛyɔrɔ ma jiginni labɛnniw bɛ kɛ ka bila o labɛnniw fana la ko caman b'o la an b'u kalan k'a yira ninnu minnu ye gɛlɛyaw ye ka na u ma kɔnɔmaya kɔnɔna la n'u ka kan ka kɔlɔsiko la minnu ka ɲi ani minnu man ɲi ani n'u ka kan ka minɛnw labɛn cogo min k'u yɛrɛ labɛn hali musakako fanfɛlaw la
an b'a fɔ ma préparation à l'accouchement o bɛɛ bɛ kɛ peseli kɔnɔna la pour que den ni ba ɲuman ka sɔrɔ hɛrɛ ni baden na o de ye peseli nafaba ye. muso kɔnɔma ka peseli fɔlɔ o kan ka kɛ kalo 3 fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ b'a ɲɛfɔ cogoya min na. muso kɔnɔma kabiri i bɛ kalo bila kalo 3 fɔlɔ yɛrɛ de i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ni dɔgɔtɔrɔw ka ɲɔgɔn ye. kalo 3 fɔlɔ o nafa yɛrɛ ka bon kosɛbɛ parce que n'i lajɛr'o la a bɛ dɔn k'a fɔ kɔnɔbara don fɔlɔ filanan a bɛ dɔn k'a fɔ kɔnɔbara min don yala a sigiyɔrɔ ka ɲi wa o bɛ dɔn awa jolitaw fɛnɛ bɛ d'i ma pour que k'a dɔn n'a sɔrɔ hali bana bɛ yen kɔrɔlen o bɛ furakɛ ni bana tɛ yen bana dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kunbɛn peseli la fɛnɛ i bɛ na don fɔlɔ min na boloci bɛ k'i la kabiri i ye ko fɔlɔ an fɛ an bɛ boloci kɛ i na ko fɔlɔ nafa dɔ wɛrɛ ye an bɛ échange minnu kɛ n'an bɛ ɲininkali minnu k'i la n bɛ insister o yɔrɔ kan kosɛbɛ parce que depuis ɲininkali in kɔnɔna la i b'a dɔn nin tigi muso in a ka kan ka jigin a ka kan k'a ka kow kɛ CSCOM na ou bien nin ka kan ka taa CSRF la ou bien nin ka kan ka taa dɔgɔtɔrɔsoba yɛrɛ la a ka kɔnɔ jiginni koɲɛw bɛ ɲɛdɔn kabiri ɲininkali yɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔ bilasira a bɛ se ka i bilasira k'a dɔn k'a fɔ nin tigi ka ko ka nɔgɔn ou bien nin tigi ka ko ka gɛlɛn pour que i ka se k'a bilasira o ye kalo 3 fɔlɔ nafa ye donc peseli joona o de nafa bɛ an kan kosɛbɛ minnu b'a kɛ kalo 4 5 6 kɔnɔna na an b'a fɔ o ye kalo 2e trimestre o ye peseli kun filanan ye o wagatiw fɛnɛ arajo minnu bɛ kan fɛ olu bɛ se k'a yira den ni min b'i kɔnɔ den in cogo ka ɲi donc kɔnɔbara yɛrɛ tacogo ka ɲi donc a bɛ se ka to ka kɔlɔsili continuer ala k'an kisi n'a y'a yira bana yɛrɛ bɛ den na bana min ni balo tɛ taa dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka dɛmɛ don ka kɔnɔbara fɛɛrɛ kɛ a ka dansira la o ye kalo 3 filanan nafa ye donc kalo 3 laban ka taa kalo 7 kalo 8 kalo 9 ka gɛrɛ jiginni na o fɛnɛ toujours kɔnɔbara bɛ kɔlɔsi bolocikow bɛ yen nɔ furakɛliw bɛ yen mais toujours o bɛ jiginni de labɛn k'a dɔn k'a fɔ muso e bɛ taa e ka kan ka taa jigin fo dɔgɔtɔrɔsoba la opereli bɛ kɛ yɔrɔ min na o b'o olu k'a dɛmɛ ka jiginni kunnafoni di ka a orienter yanni tin ka na comme ça minnu bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la o bɛ dɔn o bɛ kɛ joona k'o programmer k'o planifier k'a sɔrɔ a ma don urgent kɔnɔ n'a kɛra urgent ye o de tiɲɛli ka bon. ni muso kɔnɔma ka peseli fɔlɔ kan ka kɛ kalo 3 fɔlɔ yɛrɛ laban na ni k'a dɔn fɛnɛ kɔnɔbara sigilen don wa ani a taara wagati jumɛn fo ka taa se kɔnɔmaya yɛrɛ la kɔlɔsiliw ma o kɛko ɲuman o bɛ nafa caman lase muso kɔnɔma ma nka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu fɛnɛ ma taa peseli daminɛ joona o fɛnɛ bɛ se ka kɔlɔlɔ lase muso kɔnɔma ma fo ka taa se a ka jiginni wagatiw ma. an bɛ mun fɔ a bɛ fɔ de ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ pour que bana ka kunbɛn o b'a sɔrɔ banabaatɔ kɔnɔma sera dɔgɔtɔrɔso la ni e nana fura dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɔn ka d'e ma côté prévention minnu bɛ kɛ ka bana kunbɛn kɛ pali fura b'o la fer b'o la olu bɛ d'e ma olu bɛ ta de kɔnɔbara kɔnɔ fo ka t'i jigin a t'i jɔ awa tétanos bolociw b'o la a fɛn caman b'a la ni e ma taa sisan nɔ i y'a dɔn e bɛ bila o problème kɔnɔna na ni hali tension bɛ e la sisan nɔ n'a dɔnna joona ka furaw k'a la a tɛ juguya ka taa se tension kɔlɔlɔ ninnu ma ala k'an kisi tension yɛrɛ bɛ kasara min se an ma problème foyi t'a san an ma kɔnɔmaya la donc tagalibaliya dɔgɔtɔrɔso la a b'i bila problème na a b'i bila problème caman na wa tant que an ma peseli matarafa an tɛ se ka kasara kunbɛn. walasa dɔ bɛ se ka bɔ muso kɔnɔma ale ni jiginniyɔrɔ kɔlɔlɔ la cogoya min na dɔgɔtɔrɔmuso ni ale ye sage-femme maîtresse a ye wuli kan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. an ka musomaninw kalan n'an y'u kalan ni mɔgɔ kalanna i bɛ faamuyali caman sɔrɔ tuguni an b'a yira an b'a fɛ planning ko ka développer parce que denmisɛnnin fitinin dɔw bɛ garisɛgɛ sɔrɔ wagati dɔw la a b'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ denya kɔnɔna la tuma dɔw la yɛrɛ kɔnɔbara ninnu yɛrɛ kanunin tɛ kosɛbɛ
donc o kɔnɔbara façon ninnu gɛlɛya ka ca donc an bɛ mun fɛnɛ fɔ faamaw ye u ka baarakɛminɛn kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow labɔ tuma kelen dɔw la an bɛ bila tension talan problème kɔnɔna la ni ani ɲɛgɛnɛji lajɛlan ko ninnu ni baara bi pour que baara ka ɲɛ il faut que minɛn fɛnɛ ka labɔli kɛ ni minɛn sɔrɔla ka labɔli kɛ u bɛ nɔgɔya don an ka baara la n bɛ kangarimada kelen fɛnɛ kɛ o ye baarakɛdenw ta fanfɛla ye an bɛ problème caman sɔrɔ olu ka fanfɛla la minnu b'u ta u patron minnu b'u ta u b'u kɔnɔma ta ou bien dɔw b'a dɔn ou bien dɔw t'a dɔn mais généralement u tɛ sɔn k'u bila ka taa peseli kɛyɔrɔ la an bɛ welewelemada kɛ ni bɛ mun d'a kan tuguni o ye cɛw ka côté ye u k'a lajɛ ni muso nana peseli kɛyɔrɔ la n nana peseli kɛyɔrɔ la n taara ten o tɛ foyi ɲɛnabɔ dɛ jolitaw minnu bɛ di ani arajo minnu bɛ di u k'a lajɛ u ka ani ordonnance minnu bɛ di u k'u san an b'o fɛnɛ gɛlɛya sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ ordonnance di nin kalo la kalo wɛrɛ o bɛ segin ka na na ordonnance kurulen bɛ carnet kɔnɔ cɛw tɛ sɔn k'a san u k'a lajɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o yɔrɔ la o bɛ diya n ye an k'a dɔn k'a fɔ muso minnu ni olu b'u ka peseliw daminɛ joona wa ka kɛ a kɛ wagati la a jirala k'a fɔ ko olu kɔni ka jiginni kɔlɔlɔ tɛ sɔrɔ a kɔnɔna la wa fɛn bɛ tali kɛ u denw na olu fɛnɛ bɛ wolo k'a sɔrɔ bana t'u la farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen na an ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Senegali jamana kunkanko kibaruyaw la fɛn ye diinɛ bolofarajɛkulu min bɛ ni u b'a wele ko murudisme ni dɔw yɛrɛ ko confrérie mouride a jirala k'a fɔ ko olu ka seli ni san o san u b'a a seli kɔni labɛn ni a bɛ bɛn octobre kalo tile 5 kɔni ma a jirala k'a fɔ ko o seli ni u bɛ taa a seliba kɛ ka dugawu kɛ fɛn ye jamanaw ye ani ka dugawu kɛ fɛn ye Senegali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na a jirala k'a fɔ ko o seliba ni u b'a wele ko grande magal jirala k'a fɔ ko o kɔni bɛ sen kan a jirala k'a fɔ seli yɛrɛ bɛ don hukumu min kɔnɔ o de ye u ka ɲɛmaaba n'u ye Cheikh Amadou Bamba ye ni ale kɔni gwɛnna ka bɔ a sigiyɔrɔ la ni a bɛ ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ yaasa ka se ka o kɔni sinsin ka bila k'o to o hakili la ko o de hukumu kɔnɔ san o san octobre kalo tile 5 o bɛ sɔrɔ ka o ko kɔni ɲɛnamaya a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ a bɛ kɛ Senegali duguba min de la u b'a wele ko Tuba ko fɛn ye maa miliyɔn caman ko o de kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔni kan wa a jirala k'a fɔ ɲinata nana don hukumu min kɔnɔ o de ye fiɲɛbana min bi diɲɛ kɔnɔ ni a bɛ ka maaw kɔni ni kɔni bɔrɔntɔ n'o ye coronavirus kɔni ye ni Senegali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ka fɛn ye sariya dɔ sigi k'a fɔ maaw ka fara ɲɔgɔn kan ko o kɔni dabila la a jirala k'a fɔ ko o seliba min bɛ ka kɛ fɛn ye ni maa ko fɔlɔ ninnu kɔni fɛ n'u ye murudi maaw kɔni ye a jirala k'a fɔ ko a kɔni bɛna sɔn ka don kunbala kɔni na o de hukumu kɔnɔ fɛn ye ni diinɛ faamuya maaw olu ka maaba dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko Momar Ndiaye a jirala k'a fɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni masiga k'a fɔ ko fɛn ye u ka nin seli ko a bɛ bɔ a jɔ kɔrɔ ko barisa kabini a bange n'a fɔ ka na se bi kɔni ma a kɔni ma deli k'a ye u ka seli n'u ye magali ye ko a bɔla a jɔ kɔrɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ hali n'a sɔrɔ fiɲɛbana min bɛ yen ni maaw bɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ko u ka fɛn ye sariya bɛɛ lajɛlen kɔni ta yaasa fɛn ye ka se ka fɛn ye sɔni sigi fɛn ye u ka nin seli in kɔni na cogoya min na ko hali n'a sɔrɔ u b'a a bɔ a jɔ kɔrɔ wa a kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka faamuyala kabini u bɛ u ma deli ko u kɔni ye ko nka fɛn ye u ka kalifa ko kuma laban ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ segin ka sin o de ma fɛn ye Mor Daga Sila ale ka ɲɛfɔ cogo fo ka taa se fɛn ye Momar Ndiaye kɔni ma o y'a jira k'a fɔ ko olu fana ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o de ye yaasa ka taa seli fɛn ye fiɲɛbala in na se ka ban cogoya min na ko u kɔni ka hakilila la ko jamana ɲɛmaaw olu kɔni tɛna se ka kunbala kɔni don u ka nin seli in kɔni na. Kongo Brazzaville kunnafoniw na faso ka baarakɛla minnu ni olu si sera sɛgɛlafiyɛbɔ ye ni a bɛ fɔ olu ma ko retraité a jirala k'a fɔ ko kalo 26 bɔɲɔgɔn ko olu ka sarawariw ko olu de bɛ sen na nka u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ko u ko kɔni bɛ u ka jamana minisiriso min ka koɲɛw ɲɛsinin bɛ warikow ma Alphonse Leva ni ale bɛ kulu dɔ ɲɛma kulu min ni u b'u wele ko coordination nationale des associations des pensionnés de la caisse de retraite des fonctionnaires dakuruɲɛ dama dɔ la CRF ale ye a jira k'a fɔ ko ni ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin kɔni bɛ u ka minisiriso min sigilen d'u ka warikow kunna ko olu ka banbagaciyaw yɛrɛ ko fɔ ko sababuya kɛ ko nin ko in kan ka bɔ olu de ka fan fɛ o de la a ko ka a bɛ wele kan kelen-kelennen bila u ka jamana yɛrɛ gouvernement ma u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa faso ka baarada maa minnu ni u si sera sɛgɛlafiɲɛbɔ ye ko ka se ka olu ka warikow yɛrɛ bila sen kan cogoya min na a y'a jira k'a fɔ ko min ye retraité ninnu ka wari ye ko a kɔni bɛ bila sen kan kalo kalo ko nka ko n'i y'a ye ko wari kɔni bɛ dansira la ko o sababuya bɛ u ka jamana minisiriso
muso min yɛrɛ sigilen bɛ u ka wariko kunna ko o de la k'olu bɛ kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ani u ka o de la u ko olu kɔni bɛ kumakan bɛɛ ta ka ɲɛsin ni minisiriso kofɔlen de ma ni u ka kalo 26 bɔɲɔgɔn ko bɛ u fan fɛ wa ko olu kɔni bɛ a ɲini fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen ka joona u ka wariw yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ko sababuya kɛ ni ma kofɔli ninnu kɔni dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ fan dɔ fɛ a jirala k'a fɔ ko nin jalaki min ni o talen filɛ ni ma kofɔli ninnu fɛ ko o kɔni kɛra dusuma kasa ye kosɛbɛ ka ɲɛsin maa min ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Ludovic Gase ni minisiri don kɛrɛnkɛrɛnniyala u ka warikow kunna ni a bɛ fɔ o ma ko budget ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ warikow yɛrɛ la ko o kɔni bɛɛ ye kan ka kɛ u ka jamana yɛrɛ gouvernement kungo ye nka ko k'a fɔ ko jamana sɔrɔ ko yɛrɛ gɛlɛyara fo ka se nin yɔrɔ la ko o maɲi a y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko wari minnu ni o bɛ don u kun ni o y'u ka budgetw ye ko o fanga jiginna kosɛbɛ ko 100 sarala sara 50 bɔɲɔgɔn ko o bɛɛ lajɛlen kɔni donna u kun kɔlɔlɔw la nka k'i bɛna ye k'a fɔ maa minnu ni olu kɔni bɛ taa retraite la k'i bɛna ye k'a fɔ ko dɔ fɛnɛ faral'u kan 100 sarala 50 bɔɲɔgɔn ko o yɛlɛnn'o kan ko o fɛnɛ b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ u bolokɔrɔ ko nka ko o n'a ta bɛɛ ko kalo olu bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se ka maa minnu ni olu talen don retraite la ka se ka a maa kilancɛ bɔɲɔgɔn ko olu ka saraw bila sen kan hakililajiginna maa minnu ni olu ye maakɔrɔw ye minnu talen bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔ la faso ka baarakɛla maaw ko i bɛna ye k'a fɔ ko dɔ farala a mɔgɔ fanga kan fɔlɔ la k'a kun b'a ta maa ba 26 bɔɲɔgɔn ko la nka k'i bɛna ye k'a ye k'a sera fɔ maa ba 39 na ni san laban ninnu na Addis Abeba u ka lakana tigilamɔgɔw kɔni dankari maa dɔw la kɛrɛnkɛrɛnniyala u ka dugu min bɛ wele ko Boditi ni kilomɛtiri 295 bɔɲɔgɔn ko ni murumuru bɛ u ni Addis Abeba faaba yɛrɛ kɔnɔna cɛ maa 6 fatura o kɔnɔna la ni kibaruya bɔra u ka kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ yɔrɔ la u ka faaba yɛrɛ kɔnɔ o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko marifabali kɔni ni maa dɔw sɔrɔ u kunkolo la a dɔw ta y'u sɔrɔ u disi la ko a dɔw yɛrɛ ta fɛnɛ y'u sɔrɔ u kɔ la ko ale de kɔni kɛra sababu ye ka u ka furakɛli yɛrɛ kunfɔlɔw kɛ nka ko ni ma kofɔli ninnu kɔni ma to ni na cogoya si la ko u fatura a dɔ la ko cɛmisɛnnin dɔ b'a la min ni o si yɛrɛ bɛ taa san 14 bɔɲɔgɔn ko la ko maa 34 bɔɲɔgɔn ko fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu sɛbɛkɔrɔ joginna o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ka dugu min fɛnɛ ni o bɛ wele ko Sodo ni kilomɛtiri 315 bɔɲɔgɔn ko bɛ ani u ka jamana yɛrɛ tilebinfɛn yanfan cɛ o fɛnɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ y'a yira kɛrɛnkɛrɛnniyala min ni ale bɛ baara kɛ u ka sanfɛ dɔgɔtɔrɔsoba la Wolenta Sodo ale ko ale ye maa 4 ye marifabali yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye minnu faga ko o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko maa 8 wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu fɛnɛ fatura k'ale baarakɛɲɔgɔn fɛnɛ y'o kibaruya lase a yɛrɛla k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaw kɔni ka kumada ko olu kɔni ma ɲɛfɔliba kɛ nin ko in na fɔlɔ jateminɛ dɔw y'a jira k'a fɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko u ka jamana siya caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala minnu ni olu bɛ wele ko Wɛlɛnta ko olu bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya de nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala kɛnɛya kow kunkan nka kan bɛ wagati min na fɔ bi k'u ka marabolo dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko u bɛ u ka bolo kan halisa ni olu yɛrɛ bɛ u ka tilebinfɛn yanfan fɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na fɔ bi ko Ethiopie yɛrɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko État tan de bɛ a kɔnɔna la ni a bɛ taa se siya 80 bɔɲɔgɔn ko la ni olu tilalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn dɔw b'u fɛ yen nɔ ko o bɛ se ka yamaruya di nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka référendum sɔrɔ n'u bɛ se ka baara kɛ n'o ye i n'a fɔ ka kɛ u yɛrɛ ta ye cogoya dɔ la nka k'an bɛ wagati min na fɔ bi ko fɛɛrɛ dɔw fɛnɛ b'u fɛ yen nɔ min ni o tɛna sɔn u vote ma cogoya si la ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tanu ni ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na nin de kɛra aw garisɛgɛ ni ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen ma min ma sɔrɔ o la ka se ka na fɛsɛfɛsɛli kɛ o la ka ɲini masa aramani fɛ basigi ani kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka malidenw yɛrɛ bɛɛ kelen ma ala ka sini do kibaru kɛnɛ yira an na